ko jigi ale ka fisa ni fa ye filɛbaga jama aw de ye telesirifula jigi ye wa aw de bɛ an bɔ fatɔya la k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ aw b'a fɔ ko ala ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka tama nin ye jɛmukan ye aw ɲɛkɔrɔ min bɛ kɛ sirifula jakanso la dɔgɔkun o dɔgɔkun n ko k'a lase don a kɛnɛ in kan an bɛ wele bila an ka karamɔgɔbaw ma olu ka se ka na yan ɲɛfɔ bi dɔnnibagaba dɔ bɛ an ka kɛnɛ kan a tɔgɔ de ye ko Maɲanba Samake karamɔgɔ i ni jɔ ka jɔ sabati ka wuri ka ban ka taama ka dawo awa ni maaba min filɛ an ɲɛkɔrɔ nin ye ale de tɔgɔ ye ko Maɲanba Samake basiyalaba don an ka jamana kɔnɔna na o kɔfɛ ale ye nko karamɔgɔba ye min bɛ dɔnniyaba la min ka bon kosɛbɛ nkoko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ale bɛ wulikajɔba la bi walasa maaw bɛ se ka kɛ entrepreneur ye a bɛ fɔ min ma ko walifa ka bɔ baaradenya la ka kɛ walifa ye ale bɛ wulikajɔba la jamana kɔnɔ bi kosɛbɛ a bɛ k'o faamuya n'o dɔnniya di mɔgɔ caman ma o kama bi an y'a wele ka na an bɛna kuma o de kan entrepreneuriat a bɛ fɔ min ma ko walifaya bamanankan na karamɔgɔ walifaya yɛrɛ ye mun ye bi baro bɛna bolo min kan ayiwa kɔngɔ jara ma an bɛ telesirifula jakanso an filɛbaa n'a lamɛnbaa bɛɛ ladɛnnen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an karamɔgɔkɛ fo n'o ye karamɔgɔ Ayidara ye n'a bɛ jɔnni kunnandi a fɔ ye sababu ɲuman kosɛbɛ kosɛbɛ diɲɛlatigɛ ko o ko sababu dɔ de b'a la o la an b'ale fo ka amisadu tɔnden bɛɛ fo ani amisadu kanubaaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ nkokaranden bɛɛ lajɛlen fo ani nkokaramɔgɔ bɛɛ ani nkokaranfa bɛɛ ani nko kunbo bɛɛ lajɛlen ani nko kanuba bɛɛ ani nkolandi bɛɛ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo sirifula jakanso la bi kosɛbɛ kosɛbɛ adama walifa ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ na ni baarada kelen ye ka mɔgɔ caman na balo o la ka na ni baarada kelen ka mɔgɔ caman na balo baarada in kɔnɔna na o ye walifaya de ye mɛ san'an ka se walifaya ma n bɛ fɛ k'a jira jama la n ko tɛ diinɛ ko ye n ko tɛ maninka ko ye n ko ye sɛbɛnni ko ni lɔnni ko de ye nin ye kuma belebeleba ye o komi caman ye n ko bila maninkaya minɛn kɔnɔ o la caman k'i mabɔ a la ko maninka kanko don mɛ n bɛ fɛ k'a f'u ɲɛna o ye faamu ye mɛ n ko tɛ maninka ko ye n ko ye lɔnniya ko de ye lɔnniya n'i ye n ko karan kɛ i bɛ fɛ i ka balo sira min kan lɔnni min b'i la i bɛ t'o sira fɛ bi sira bɛɛ bɛ n koko la o la an nana ni kafa caman ye kafa biirika tɛ ma an ye damadɔni ta ka na an bɛ n'o jira jama la mɛ ne yɛrɛ tɛna kuma o kan mɛ n bɛ se ka kuma walala ta nin bɛɛ kafa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan n'i y'a lajɛ nin y'an ka dɔgɔtɔrɔ cɛsiribaaba dɔ ye Gabriel Ture la ale ye nin kafa bɔ sisan biologie ka dafalen bɔ n ko la a bɛ nkokarandenw nafa a bɛ anw basiyalaw nafa nin ye kafa dɔ ye n'i bɛ fɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye n ko fɛnɛ na n'i donna a kɔnɔ i bɛ taa ɲinifɛn sɔrɔ o kafa de filɛ nin biologie sisan a bɛ ka ye ka ɲɛ a bɛ ka ye ka ɲɛ bon ni sɛbɛnnen bɛ ko kɛnɛkaran Bajulaka kɛnɛkaran Bajulaka o ye dɔgɔtɔrɔya sira ye bon n'a y'o da kɛrɛfɛ nin ye kafa gɔrɛ ye nin ye silamɛ diinɛw ka kafa belebeleba dɔ fana ye ko silamɛ k'i sen bɛn kiraba tonda ma kira mana sen ta ka bɔ yɔrɔ min na i k'i sen da ye silamɛ k'a sen da ye o kɔni o ye kumaba ye dɛ yɔrɔ o kumaba ye dɛ ni sen tora k'i sen bɔ ye donc n'i bɛ fɛ ka diinɛ fana ɲɛɲini ka diinɛ faamu sɔrɔ a la i bɛ don a la i b'o fana sɔrɔ a kɔnɔ kɔngɔ jara ma nin ye kafa fana ye nin ye musilimu ka piyɔ-piyɔ musilimu ka piyɔ-piyɔ bari ni kafa kelen-kelen bɛɛ karanni na karan n'a ɲɛɲini na musilimu ko tan ala kira ka hadisa mana ka di ko musilimu ko tan o jɛlenw de fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye donc n'i ta ye diinɛ ko ye i bɛ don a la i bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ adama o tɛmɛnen ka bɔ yen kolofɛnya minnu ta baara ye baganmara sɛ mara b'o la saga mara b'o la misi mara b'o la falilama b'o la nin bɛɛ ye bagan ye nafa bɛ min na n'i ye ta fɛ ka bagan mara kɛ ka balo la i bɛ don ko la i b'a ta i n'a kɔrɔ a bɛ dɛmɛ i ka baara kɔnɔ baganmara bɛɛ
bɛ kɛ n ko la donc nin ye baganmaralaw ni yɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la filaw kolofɛnya dɔ fɔ ni kolofɛnya dɔ fɔ a ɲɛkurayali a ɲɛkurayali ça fait a tariku tɛmɛna cogoya min na tɛmɛtu na ani bi mago bɛ labuguni min na bon nin bɛɛ bɛ n ko la yɔrɔ ni fila ye nin kalan ka fara a ka misiko dɔnniya kan an ka misiko gɛlɛya kan caman bɛ bɔ la dɛ an ka nɔnɔko gɛlɛya caman bɛ bɔ la o kuma an bɛ filaw wele k'u ka boli ka na bon adama nin bɛɛ ye kafa ye ni mago bɛ tariku fana na sori maninka fɔlɔ bolo o filɛ nin ye manden tɔgɔko kafaba tɔgɔko i n'a fɔ an ka tɔgɔ tun bɛ da cogoya min na parce que sisan an b'a fɔ ko ngolo ni zan ninnu ni ɲɔnsɔn ninnu k'olu ye tɔgɔ kirikaraw ye ale fana bɛ ka dalilu de yira k'a fɔ olu ɲɔgɔnna tɔgɔ dumanw tɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i bɔ yɔrɔ dɔn i fa den hakɛya min ye k'o dɔn i ba den hakɛya min ye k'o dɔn i ye siya min ye tɔgɔ mana fɔ dɔrɔn k'o dɔn sabula zan bɛ da yɔrɔ min na o dɔnnen don nin bɛɛ o kafa in ko la bon kumala surunya bolo ma nin bɛɛ diinɛ kafaw ye nin fana na nin ye manden foroba tɔgɔ o fana bɛ ka kuma manden foroba kan o fana bɛ kuma kanko de kan minnu b'a fɔ ko tiɲɛna nin ye maninkakan ye nin ye bamanankan ye nin ye julakan ye nin ye kasɔngakan ye a kɛlen don ka olu ko ninnu de walawala nin ye ɲɛbaalu la dalakan de ye sisan min b'a ɲɛkɔrɔ nin ye sisan o tɛ o don nin bɛɛ ye kafa nin bɛɛ ma yira kun ye k'a yira n ko landi ni ko karamɔgɔ bɛɛ la an bɛɛ an sɛdon kɛ n ko la nin ye kɔrɔfɔla ye dictionnaire kumaden 100 ani fana de bɛ nin kɔnɔ kumaden 100 ani kumaden 4000 ani 200 ani 80 ani 1 o de bɛ nin kɔnɔ yɔrɔ ni lɔn tɛ o fara man ni ɲɔgɔn kan dɛ bon ni bɛ n komo sawura bi kɔrɔfɔlan Sogolon Kɔnɛ a tɔgɔ dalen bɛ Sogolon Kɔnɛ la donc i bɛ fɛ ka n ka kan fana kumaden kɔrɔw ɲini n'i ye nin ma don i la i bɛ n'a fɔra sa ko to munna to dara munna fɔra ko to n'a fɔra sa ko sira munna an bɛnbaw ko nin fɛn nin ma mɔgɔw b'u jɔ mun fɛ k'u taama ka taa ko sira munna fɔra ko bon mɔgɔ bɛ si min kɔnɔ munna fɔra ma ko bon munna fɔra ko mɔgɔ munna fɔra ko cɛ munna fɔra ko muso o kumaden ɲɔgɔnna o kɔrɔ ɲɔgɔnna 100 4000 200 80 ani 1 o de bɛ nin kɔnɔ bon an bɛ kuma la surunya ye nin bɛɛ kafa dandɔ talen ka ba biirika tɛ ma ka na yira an baden ko karamaw ni nkolandi ni nko kanubaw la k'i ka kuma fɔlɔ la jaabi di n'o de ye k'a fɔ ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka nko kalan u kana sigi ko maninka kanko don dɔnniko de don u kana sigi ko diinɛ ko don diinɛ kafaw yɛrɛ la dɔwɛrɛw yɛrɛ la fɛnɛ minnu yɛrɛ tɛ taa diinɛ fan fɛ bon o la ne bɛna kuma min kan bi o ye nin ye an ko ma ko walifaya tongo ɲakuraya adama diɲɛnatigɛ lɔnni mago de b'an ma wala an ye karan kɛ kan dɔnna sɛbɛnni dɔnna mais sɛbɛnni mago bɛ lɔnni min na o mago de b'an ma bi an ye kalan kɛ sɛbɛnni dɔnna parce que n'i ko bi ko ka tubabukan fɔ o bɛ sɔgɔbi kosɛbɛ n'i ko ka sɛbɛn fɛnɛ sɛbɛnni cɛ ɲumanw walima arabu kalannaw fɛ n'i taara ko katu u b'o sɛbɛnni cɛ ɲuman kɛ f'a bɛ kɛ i n'a fɔ i ka taa n'a ye foire kɛnɛ kan nka mago bɛ dɔnni min na sa o de an bɛ k'o de ɲini sisan duloki de bɔn bɛ ka d'o de kama sisan o la an bɛna don o kɔnɔ ɲɛsɛbɛ ala tɔgɔ la ma hinɛlale ala nɛɛma jidi an ko ti mamadu ma o tɛmɛn kɔ an baden makɔrɔ dɔ le ka walifaya karan kɛ ka kunboya Ameriki an baden makɔlɔ o kɔrɔ ye kadiri dɔ ye fɛn kalan entrepreneuria kalan kɛ ka diplôme ba sɔrɔ Ameriki bon nalimu salati Muhammed Lamini Bagayɔgɔ Muhammed Lamini Bagayɔgɔ di bon o k'a ɲini n ko dunbu fɛ ko a y'a fɛ ka ala lɔnni o bila n ko dingo lu n'a karanba lu sago do jɔnsa alu di kɛ alu di durenya sɔrɔ julaya ni walifaya taa ɲɛ bɛrɛ ma ba o ɲalɔn ni jogo dɔlu le siriden ɲɔgɔn na
minnu lɔnna alu boloya ye mɔgɔ kɛla walifa di k'a to a ma bawo mantɔrɔ ni kasara ni kɔdɔto caman ye an sɔrɔla na baara lu dɔ o caman sabu ye walifa jogo la baarabaliya le di. Nin kuma ni i ye kumaba fɔ nin yɔrɔ la dɛ ko n'i y'a ye tɔɔrɔ caman bɛ an sɔrɔ degun caman b'an sɔrɔ an bɛ kule la bi ko fantanya bɛ yen k'a tɛ ka se ka ban o de ye an kɛlen tɛ ka entrepreneuriat yɛrɛ k'o faamu. Bon o la o jogo la baarabaliya o bolo ma ni mɛn ka kafa ni kɔnɔdɔlu karan ka miiri lu boloya a di dɛmɛniba lase a ma a la baara dɔ. O kɔrɔ ye ni min ye nin livre in sɔrɔ ka nin kala k'a ɲɛdɔn i bɛ baara o baara la a bɛ ɲɛtaga sira d'i ma i kɔni b'a fɔ ko i débloquera i b'o fɔ wajibi. ka tugun n ko karamɔgɔ fɔlɔ minnu lakɔda walifaya baju la olu ni n ko karamɔgɔ olu ni lakɔlila lu dɛda le ka kafa ni kɔnɔdɔ lu dala mina k'a la ɲa ka bɛn n ko melekuya sila ma. Donc minnu fana ye kafa ni kalan fɔlɔ la ani n ko karamɔgɔ minnu tun bɛ yen u farala ɲɔgɔn kan ka kafa in dala minɛ ka bɛn an ka kan kumaden fɔɲɔgɔnw ma fɔ sa a di kɛ melekuya ye birin t'i bolo. O kɔrɔ ye n'a sɔrɔ sa ko cɛ in kɔni kalanna Amérique a nana ni système minnu ye a ka yan cadre minnu bɛ yen n'olu bɛ yan dɔnbagaw ye a n'olu farala ɲɔgɔn kan u y'a bɛn ni yan ye o la an tɛna an sen tigɛ bilen ka bɛn ni samara ye samara de bɛ tigɛ sisan ka bɛn an sen ma ten net. Jaate i y'a faamuya. Baara kɛra. Bon o bolo ma ni min ka kafa ni an n'a lakɔli bunbuntɔ jogo tan nu fasari le ma k'olu lɔn ka ban ka alu labaara walidalu kɔnɔ. O kɔrɔ ye jogo tan entrepreneur n'i ma ya ko i bɛna kɛ entrepreneur ye jogo tan de bɛ yen f'olu ka sɔrɔ i la ni kelen y'i diɲɛ dɔrɔn o kɔrɔ ye ko wari hakɛya dɔ taara k'i to yen o kɔrɔ ye n'a sɔrɔ i kan ka 500 don san kɔnɔ kalo kɔnɔ ni jogo tan in y'i diɲɛ dɔrɔn a dɔn k'a fɔ ko kalo o kalo 5000 b'i ka sɔrɔ diɲɛ. Siga t'o la. O jogo tan in fɔ an ye karamɔgɔ. O dɔ walida ye entreprise le di faransikan don. Kosɛbɛ. N'a fɔra entreprise o ye walida le di faransikan don. Wale bɛ kɛ yɔrɔ min na baara de ye wale i m'a ye u b'a fɔ ko an ni wale o ye foli ye an ce. Walifa ye entrepreneur le di walida sindila kani. Bon walida o ye entrepreneur le di min bɛ walida sindi. Walifa ye entrepreneur le di walifa sindi fɛrɛlu kani. Bon n'i ye nin kumaden saba in ta k'a lajɛ kuma jarama kuma caman bɛ nin kɔnɔ nin ɲɛ bɛ mɔgɔ kɛ walifa ŋɔna yɛrɛ. Siga foyi t'a la. Sabu walifa sindi cogo e min ka kɛ walifa sindi fɔ sani e ka bɛ sindili kɛ lɔnni min kan ka sɔrɔ e la ani jo min kan ka sɔrɔ e la a kuma n'o kan. Na i ma yan fɔlɔ k'a fɔ ko i jɔra kan dɔrɔn k'a fɔ n taara n ye miliyɛri sɔrɔ n bɛna entreprise sigi dɛ. Non ayi o tɛ. Jogo jumɛn bɛ la fɔlɔ. Jogo min bɛ yen f'i ka o jogo le lajɛ fɔlɔ n'o ni entrepreneur n'o ni walifaya bɛ taa n'o bɛ se ka taa bon n'o tɛ se ka taa n'i y'a daminɛ a laban ye nafolo tiɲɛ ye. A bɛ kɛ a tɛ se wala ɲɛ. I ka nafolo bɛ kasara. Bon mɛ ye mɔgɔ kɛla walifa jɛrɛ di k'a to a ma o ye i la kunu ni bi k'olu lala ɲɔgɔn ma. Min b'a to i ka entreprise a yɔrɔ tɛ bi fiyewu o de ye kuma bɛɛ i bɛ kunun de ani bi da ɲɔgɔn kɔrɔ. An bɛ 2020 na o banna 2021 filɛ nin ye mun kɛra 2020 tɛmɛnen an bɛ 21 min kɔnɔ nin ye mun bolo dalen don. Bon nin yɔrɔ in na n'i ye nin ta k'a mafilɛ an bɛ degun min kɔnɔ nin bi n'a y'a sɔrɔ ko an ka jamana kantigiw ani marabagaw k'u ye nin yɔrɔ nin mafilɛ kosɛbɛ. Bon kiri ni wɔyɔ caman y'an dala bi sabu a sɔrɔ an ye fura sɔrɔ o la. Bawo mɔgɔ tɛ se miniti mara la fewu f'i k'a dɔn miniti yɛrɛ la fɔlɔ kunun mun tɛmɛna. I tɛ se ka jamakulu mara fewu f'i k'a dɔn mun tɛmɛna kunun ko. Minnu kɔni ye olu ye mara kɛ cogo di ko jumɛn wulila n'o tun ye kunnasigi kɛɲɛ o k'olu dandanna cogo di. Jama min murutira
tɛmɛnen ka kun ka ko ka sɔrɔ fanga min tɛmɛna ne ɲɛ fanga ni y'o jama in mada cogo jumɛn na k'olu ka ko basigi cogo jumɛn na ka sɔrɔ a ma kɛ jeli bɔn ye bon ni o le kun ni bi ko dalen ɲɔgɔn ma o la bi ni ye tele ni arajo lamɛn mɔgɔ caman ka fɔ ye n'an ma segin kɔ an bɛ sira min kan a sira feere kelen a bɔra feere kelen bawo minnu ye sira nin kan u ma kunu lɔn min tɛmɛni kunu n'u y'a dɔn n'u ɲɛkɔrɔ k'a ye dɔrɔn u bɛna ye an bɛ min kan nin miniti mara man di nin kan bawo jamana ɲɛmɔgɔ ye chauffeur de ye ni jamana dili ma dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔ ko chauffeur jama kɔni y'a kɔnɔ mɛ e de bɛ taa ni jama ye bon i bɛ taa ni jama min fɛnɛ ye fo k'a sɔrɔ jama bɛ sira in dɔn o bɛ dɛmɛ a wali la mɛ n'i taara ni jama ye sira fɛ jama tɛ sira min dɔn e dun yɛrɛ tɛ se ka sira in yɛrɛ fɛnɛ ɲɛfɔ adama jama bɛ taa goya dɛ donc o la baarakɛlaw fan o fan n'i la kunu ko ni bi ko dada ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye i bɛ minɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka ko la ko mana feereke cogo o cogo i bɛ minɛ ɲɛ sɔrɔ a la o la Solomana Kante tuma min na a jɔra n ko sɛbɛ kan a ye kunu ko an ka mɔgɔ minnu lajɛ fɔlɔ k'an ka kan sɛbɛ olu ye ko in bila minɛn min kɔnɔ a y'o minɛn ta fɔlɔ k'o lajɛ ani minnu tun b'a fɛ ka minnu ye cɛsiri kɛ arabu sira fɛ tubabu sira fɛ a y'olu lala ɲɔgɔn kɔrɔ a nana faamu k'a fɔ kan sɛbɛ ka di nin bɛɛ ye mɛ fɛn dɔ de y'u kɔnɔra fili u ma se k'o de ɲɛ ye o ye kan kamasiri ko ye ani k'a lɔn fana sɛbɛnni fɛn o fan sɛbɛnni bɛ ladan ka bɛn kan lihala le ma mɛ kan de bɛnna sɛbɛnni ma dɛ n'i bɛ sɛbɛnni kura ladan kan sɛbɛ kama sɛbɛnni bɛ la ɲɛlɛ ka bɛn kan lihala ma mɛ n'i ko k'i bɛ kan dɔ boso k'a bɛn sɛbɛnni ma kan bɛ tiɲɛ bon ni dun ko k'i b'an ka kan sɛbɛ tubabu sɛbɛnni la i b'an ka kan de boso k'a bɛn tubabu sɛbɛnni ma n'i ko k'i bɛ sɛbɛnni kɛ arabu sɛbɛnni la i b'an ka kan de boso ka bɛn arabu sɛbɛnni ma bon kanu mana boso ka ban kan kumaden bɛ dɔgɔya a bɛ kan kɔnɔ dɔgɔya bon ni kan kɔnɔ dɔgɔyala lɔnni bɛ dɔgɔya bon an dun ka manden dun ka kan o ye kanboloba 4 de ye min fɛrɛlen ka tɛmɛ kanbolo caman kan bon n'an taara o sira fɛ bon ko lakɔlɔsili nin tɛ se kɛ sudani di donc walifaya lakɔlɔsili nin k'a tɛ kɛ ko sudani di fewu fɔ lakɔgɔta ye ko dɔ se ko dɔ natɔ sigila yanni lakɔli ban tɛ a y'o ko ɲa a yɛrɛ ye ani mɔgɔ wɛrɛ ma o dɔn bon ko kafa in yɛrɛ karanni ko laɲini min b'a la sani n'i ye kafa in karan sani i kɛ ban kafa in karanni na ko i k'i miiri i kɛ baara dɔ lajɛ ne mana bɔ na dɔrɔn n bɛ nin kɛ baara in bɛ ko ɲa ne yɛrɛ ma a bɛ ko ɲa jamana ye a bɛ ko ɲa mɔgɔ wɛrɛ ma mɛ k'a kalan ten ko n y'a kalan ayi k'i kana kɛ ten kɔngɔ jamana ye nin kalan lon min na a lon sira ma sunɔgɔ siga t'a la dɔnni b'a kɔnɔ dɛ dɔnni b'a kɔnɔ kafa fitini nka n ko kalamɔgɔ fan o fan hali min tɛ n ko karamɔgɔ ye baarakɛla fan o fan n'i y'i kuma diɲɛ a kunna a bɛ bɔda dɔ d'i ma a b'a di o la kafa in ye ne kɛ walifa yɛrɛ n tun ye walifaya kan ka ɲɛni kɔrɔlen mɛ kafa in ye n kɛ walifa ye kuma n'a nasira don n'o tɛ an ma kalan nka an ye karamɔgɔw nɔra bon walifaya ni karan ma bunbun sigatabi ma kuma tɛ siyako o kɔrɔ ye entrepreneuria tɛ ka fɔ cɛ fɔ a to fɔlɔ fɔ a si ka se san 50 la f'i ka si ka se san 60 la i ka kɛ entrepreneur ye entrepreneuria kalan mago tɛ a mago tɛ o la walifaya ni karan ma bunbun sigatabi ko ma kuma tɛ siya walima n ye nin siya ye voilà mɛ ye dɔrɔn o le ka kɔlɔsi to karan nin dɔ nalimu walifaya joolu di ka ban ka a boloya o jogo minnu fɔra a la i b'olu le ta ka tila k'a pratiquer bon o la sisan ni anw y'a lajɛ nin kisikasa de b'anw kan kosɛbɛ bawo anw ye lɔnni kɛ siyako ye anw ka ye bɛrɛ bɛn anw ye lɔnni kɛ siyako ye an ka golofinna caman kun ma jiginna ko ala ye lɔnni di faragɛw ma arabu ni tubabu ma ko anw sen t'a la kosɛbɛ k'a sɔrɔ lɔnni fan si ma bunbun siyako ma
n'i y'a ta k'a lajɛ Chine ye jamana ye min wurukile kɔsa in na mais Chinois ma sɔgɔ wariko ma Chinois ko an kɛ fɛɛrɛ ɲini fɔlɔ faragaw bɛ ka baara kɛ ni fɛɛrɛ min ye an k'o fɛɛrɛ ɲini fɔlɔ k'o la waleya o de bɛna ni sɔrɔ ye bi dunuya bɛɛ Chine bara bɛɛ dan nafolo ko don kosɛbɛ mais Chine yɛrɛ ma nafolo ɲini dɛ Chine ye fɛɛrɛ de ɲini a ye lɔn de ɲini fɔlɔ donc n'an y'a faamu ka fɔ yan Chine tun bɛ kɔfɛ Chine nana Indonésie tun bɛ kɔfɛ Indonésie nana Faransi n'i ye dɔfɔ ta k'a lajɛ Faransi tun bɛ kɔfɛ a nana dunuya yɛrɛ la dɔfɔ la Amérique ye kakura ye mais Amérique bi ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la donc lɔnni tɛ siya rɔ lɔnni tɛ mɔgɔkɔrɔba yɔrɔ lɔnni tɛ denmisɛn yɔrɔ lɔnni mago bɛ lɔnni ɲinina de la a ɲinibaga ni a lɔnbaga ni a boloyabaga o la maninkaw ko mande ɲɛtaa ye ko saba ye ka ko lɔn ka tile ka baara o kɔrɔ ye anw fɛ yan nɔ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka taa ɲɛ dɔrɔn fɔ nin ko saba ka sɔrɔ i la ka ko dɔn fɔlɔ ka baara ka tile ni nin saba kɔni ni dɔ y'i jɛnina dɔrɔn o y'i jiginnen a bɛ fɛ bilen ka baara la e bɛ ko dɔn mais e tɛ baara kɛ e bɛ ko dɔn e bɛ baara kɛ mais e tilennen tɛ a bɛ fɛ bilen ka baara la bon mɔgɔw dun ye saba de ye ka k'i fa ye ka tɛmɛ i fa la ka dɛsɛ i fa la bon bi an b'o minɛn de kɔnɔ anw dɛsɛra an fa de la anw dɛsɛra an bɛnbaw la anw dɛsɛra an mɔkɛw la an mɔkɛw n'i ye lama dɔ sisan n'i ye dugukolo ta k'a mafilɛ anw ka dugutigiw ani kabilatigiw olu tun ye dugukolo bila minɛn min kɔnɔ bon an bɛ kiri ni wɔyɔ b'an dara nin bi o tun t'a kɔnɔ olu tun ye dugukolo ko bila minɛn min kɔnɔ karamɔgɔ nin ye kumaba ye nka ko waati banna ye o la an tɛna dugukolo ko to ni minɛn kɔnɔ yen dɛ dɔgɔkun natɔ e bɛ kɛ ya karamɔgɔ i bɛ walifaya tɔ nin i b'a ɲɛfɔ sabula hali jogo tan yɛrɛ an mago b'o min na an ma don o kɔnɔ fɔlɔ o la welekan min b'i bolo nin sigi in na welekan labanna nin sigi in na i b'o fɔ ani foli an bɛ kɛnɛ wuli bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ n ko karamɔgɔ ni n kolandi bɛɛ lajɛlen fo Sirifara Jakanso la n tɛ bɔ kuma fana na ni ma n bɔ fan fo n'o ye kurulaminikaw ye n bɛ kurulabini bɛɛ fo n yɛrɛ bɛ kurulaminni bɛɛ fo Sirifara Jakanso la waati in na u b'an lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɔso n'o ye Maɲanbala ye n bɛ Maɲanbalaka bɛɛ fo o tuma donc dugu yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ ne dugu tɔgɔ Maɲanbala ne tɔgɔ ye Maɲanbala ye olu de b'an bɔ ɲɔgɔn na o la an bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Sirifara Jakanso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ sanfɛ fɔ dugu ma an'an karamɔgɔ yɛrɛ bon walifaya nin n'an kuma in a ka jan mais n'an sera ɲɛfɔli dɔw ma ɲɛfɔli i bɛna ye i bɛna karamɔgɔ yɛrɛ ye ɲɛkɔrɔ voilà ko i ye min dɔn k'i telen k'o waleya karamɔgɔ ye min dɔn diinɛ la a y'o fɔ mɔgɔw ye a yɛrɛ y'a waleya a y'i tilen o de y'a se yan bi filɛbaga jama nin ye dɔnnibaga min an ka kɛnɛ kan bi aw bɛ a dɔn Basi Alaba don jamana kɔnɔ wa entrepreneur fɛnɛ don Maɲanba Samake ale ye n ko karamɔgɔba ye min tun bɛ an ka kɛnɛ in kan bi dɔgɔkun natɔ a bɛna kɛ yan nɔ an bɛ Maɲanbalakaw ni kurulamini bɛɛ fo ani wasolon bɛɛ fo k'a fɔ ko dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ kɛ yan nɔ nka yanni o cɛ an bɛ taa an ka dɔgɔkun tariku ale kɛnɛ kana la. An filɛbagaw k'a fɔ aw ma ko aw dangana an ka dɔgɔkun tariku ale kɛnɛ kana la an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an ka nin miniti 5 baro n'o ye misɛn 5 baro ye o bɛ ka kuma an bɛnbaw ka tariku de kan sabu so dɔ yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ an bɛnbaw ka tariku la an y'a fɔ k'a fɔ an ka jamana belebeleba ninnu n'o ye farafinna tilebifɛla ye mɔgɔ siya ninnu bɛɛ lajɛlen ye mara kɛ a kɔnɔna na wa a dɔw ka maraw bonyana a dɔw ka fanga bonyana a dɔw ye waati jan kɛ fanga la an b'u ta kelen kelen ka taa ni u ye an y'a fɔ aw ye fɔlɔ tumana min na ni an yɛrɛ y'an yɛrɛ sɔrɔ nin gere in kan yan nɔ ka kɔn Nabila Isa bangeli ɲɛ san 2000 ani 600 ani 70 anw bɛ yan ka sɔrɔ Nabila Isa ma banki o kɔfɛ san 1000 ɲɔgɔnna an cɛrina ka yɛrɛ kɛ nafaw bɛ se ka sɔrɔ an fɛ yɔrɔ min na bagantigiw y'u kunsin u ka baganw bɛ se ka ladon u fɛ cogoya min na ka ɲa
ji baarakɛlaw y'u kunsi u bɛ se ka nafa sɔrɔ ba jeliba in dawolofɛ baaraw la cogoya min na u y'u ɲɛsin o ma minnu ye donsow ye n'o ye mandenkaw ye a fanba olu fana y'u ɲɛsin sogo ni fɛn ɲɛnamaw bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na ka waati jan kɛ ka balo yen nɔ tilatilali kɛra o cogoya la an ye a fɔ an bɛ ka tariku in fɔlɔ marakaw de ka dɔfɔ la sabula n'i ye marakaw ka tariku filɛ a yirala k'a fɔ farafinna tilebinfɛla in na ale de ka kɔrɔ ni bɛɛ ta ye sabu a dɔnna k'a fɔ u ye farafinna tilebinfɛ jamana nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka olu mara ka kɛ olu faamaba ye kabini Nabila Isa bangeli ɲɛ san 200 ni san 40 o kɔrɔ ye Nabila Isa bangeli tɔ tolen san 200 ni san 40 ye u tun bɛ ka yɔrɔ in mara u ka mara in kɔnɔna na an y'a fɔ u ka mara in yɛrɛ tun bɛ min u tun bɛ ka jamana minnu mara an y'o fɔ u ka tagabolo tun ye jumɛn n'o y'u ka taasira ye u ka laada tun ye jumɛn ye u danbe tun ye jumɛn ye u ka namu tun ye jumɛn ye n'o y'u ka diinɛko ye bi an bɛna u ka namu n'o y'u ka diinɛko ye an bɛna ka na o ɲɛfɔ a yirala k'a fɔ wagadugukaw ka namu n'o ye a sigibaga dugulenw ye u ka diinɛ de tun ye sabato ye munna sabato munna sa de tun bɛ ka bato u fɛ an bɛ an hakili bila fɔlɔ ka taa Nabila Isa bangeli ɲɛ san 200 ani san 40 waati la ka diɲɛ bɛɛ ta k'a lajɛ diɲɛ yɔrɔ si tɛ yen o waati ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko diinɛ bugubugulen sanuman bɛ diɲɛ mɔgɔ min bolo o waati la ka caya an bɛ segin a kan Nabila Isa bangeli tɔ tolen san 200 ni san 40 diɲɛ fanga dɔgɔ o waati ko diinɛ bugubugulen bɛ o fan mɔgɔw bolo a fanba bɛɛ tun bɛ joko de kan ani boli bato i n'a fɔ n'i ye gɛrɛgɛw ka jamana lajɛ o waati la olu ka tile bato de fanga tun ka bon kosɛbɛ hali olympique komi an bɛ ka jouer olympique min fɔ tan bi a olympique ye kulu janjanba dɔ de ye u tun bɛ jo de u tun bɛ o de u ka alabato in de tun bɛ kɛ yen n'o ye tile batoli ye o ye gɛrɛgɛw dɔrɔn ta ye fɔlɔ sabula n'i ye a lajɛ olu tun bɛ tile de bato nka n'i ye san yɛrɛ jate ka taa n'i bɔra janvier la février mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre i b'a ye k'a fɔ ko tile fanga bɛ dɔgɔya o kɔrɔ ye ni tile bɛ bi 7h10 19h minnu bɛ heure kɛ double heure ye 19h wula fɛ 19h10 b'a sɔrɔ tile ma bi waati dɔ la nka ni mois de novembre octobre banna waati min na ka na jigin nɛnɛ kɔnɔ i b'a ye tile fanga bɛ ban a bɛ na se waati dɔ la yɛrɛ fɔ décembre waati ninnu na i b'a sɔrɔ tile bɛ bi fɔ 18h10 18h05 18h20 18h30 olu bɛ ka tileba min bato o waati la u b'a ye k'a fɔ ni an ma fɛɛrɛ kɛ an ka ala a fanga bɛ ka dɔgɔya sabula a bɛ waati min kɛ ɲɛna a tɛ k'o sɔrɔ ɲɛna o dun laban ye dɔɔni dɔɔni de a bɛ sa ye u k'u ka ala dɛmɛ cogo di kulu min ka jan ni u ka gɛrɛkila jamana kulu bɛɛ ye o waati la n'o ye olympique ye u bɛ kalo kelen de kɛ ka lɔgɔ ɲini ka taa o sanfɛ lɔgɔkurun u b'o de ɲini ka taa bila o sanfɛ kuma la surunyana o lɔgɔkurun in de ta bɛ don la ka bɛn ni novembre kalo tile 25 ye ka fɛti ba kɛ o kulu in n'a lamini bɛɛ lajɛlen fɛ siyaw bɛɛ bɛ na n'u ka fɔlikɛfɛnw ye i n'a fɔ siɲɛtalaw dɔnkɛlaw yogorobɔlaw cɛbilencɛw misaliya la olu bɛ na o ɲɛnajɛba min kɛ ka bɔ 25 novembre décembre la ka taa bila le 31 décembre la o bɛ bɛn dɔgɔkun kelen ma 1er janvier o bɛ bɛn olu ka sanyɛlɛmali ma i b'a ye k'a fɔ janvier fɛnɛ mana jɔ n'i bɛ k'o jate ka taa i b'a ye tile bɛ yɛlɛn ka taga mɔgɔ minnu ye kodɔnnaw ni hakilimaw ni lolodɔnnaw ni ko kalamabagaw ye u b'a ye k'a fɔ 1er janvier tile bɛ dɔɔni dɔɔni bɛ fara tile fanga kan ka taga awa ko waati banna komi misɛn 5 don n'ala sɔnna ma an kɔni b'an bɛnbaw ka tariku de kɔ dɔgɔkun natɔ an bɛna ka na nin tɔ dafa aw ye aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na aw ni ce